N'aw bɛ fɛ ka laadalako ninnu lajɛ, a y'aw sɔgɔlen to Jeli Baro officiel. Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. I tɛ fɔli tacogo dɔn wa, i tɛ dɔn dɔn, i t'a kɛcogoya dɔn. Ɛɛ, aw b'aw ka baara dɔn, e bɛɛ lajɛlen b'i ka baara dɔn. E ne tun bɛna yɛlɛ dugukolo jukɔrɔ sa. Yɛrɛ dɔn. Yiri dɔn. Yɛrɛ dɔn, o de ɲɔgɔn tɛ. Ni aw bɛ fɛ ka aw yɛrɛ dɔn, a y'aw sɔgɔlen to aw ka nin page in na, Jeli Baron officiel. An ko an danbe. Aw tɛna fɔ aw jigi kɔ abada. Tɛ san sɔrɔ ni n'aw bɛ fɛ ka nin ja duman ninnu lajɛ sa, aw k'aw sɔgɔlen to Jeli Baro officiel. Anbara ma a bɛ kɛ cogo Anbara. Kulubali. Wa. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. Kɔri baasi t'i la? Alhamdulilayi. Nba. Anbara. Nba. Cɛ, foli a la kuleba in y'a jumɛn ye? A yɔrɔ de ka jan. E ka cɛ fɛnɛ tɛ kuma mɛn o. A la kunsigi ta cɛ dɛ. Ale tɛ kuma mɛn so da la. Awɔ kɛ. Baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ. A kɛra waati dɛ. Kulubali. Ne ko mun kelen de y'a to e ma ye fɔlikɛyɔrɔ la? Fɔlikɛyɔrɔ. Dugu ka de tɔn ɲɛnajɛba in, n'a fɔra dugu wɛrɛ ka na bɔ ka na fara anw kan yan. E yɛrɛ ma ye, aa, nin ko in ye ne dabali ban dɛ. Aa, ne ma ye, o ye dabali ban. E ne dabali ban kɛ. Wulu welelen bugɔ ka di de koyi. Ne tɛ maa si ka maalankolon ye dugu in kɔnɔ. Kulubali. Dugu in kɔnɔ, ne Kulubali tɛ maa si ka maalankolon ye wa, n tɛ maa si ka baarakɛminɛ ye. Waati min ka di i bɛ n ta ka baara kɛ, waati min ka di i bɛ n bila. Ayi, ne tɛmɛ n'o kan, ne si tɛmɛ n'o hakɛ kan. Kulubali. E ba bɛ fɛ ka mun den kelen de fɔ yɔrɔ in na, n'o tɛ ne tɛ k'i ka fɔta ninnu fɔ. E ni faamu ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ɲɛnajɛko kɛra dugu kɔnɔ yan. E yiriba, jeliba, dugu cɛkɔrɔba tɔw, jɔn taara ne sɛgɛrɛ walima a ne bɛnna ko Kulubali, tiɲɛ na, ɲɛnajɛ b'an bolo, a bɛ kɛ nin yɔrɔ in na? E kɔni t'a fɔ ko nin ko in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ko jeliba ma taa fɛn fɔ ye. E b'o nkalon tigɛ mun na, yiriba? Ne b'o nkalon tigɛ kun jumɛn de la? N'a fɔra n ye, n tɛna fɔ wa? Tiɲɛ yɛrɛ la. Ɲɛnajɛ kuturu ka boloda dugu kɔnɔ yan, fɛn ma fɔ n ye, cɛkɔrɔba ko n ka minɛnw cɛ ka taa o ɲɛnajɛ kɛ. Kulubali, i ba kalama dɛ, e ye malankolon yɛrɛ de wa. N'i ti min kalama, dugu a kunkanko a foyi tɛ sara i la bilen. N'a fɔra an jɛnna ka ko min labɛn, bɛɛ taara o kɛnɛ kan fɔ e ye. N tɛ taa. E ti Ne tɛ taa. N tɛ taa bi, n tɛ taa sini. Ni bi malankolon in Wa nin ɲɛnajɛ ko, ni m'i da bɔ a la, ni m'i kaya ci, i k'a fɔ ma tu min ma ni ɲɔgɔn cɛ, a ma ban koyi. N'a b'a kɔnɔ ko min ma ni ɲɔgɔn cɛ k'a banna, a ma ban dɛ. Ne hakili. Ne ka semɔri ko tɛ bila ten. N'a b'i kɔnɔ ko semɔri ko in kuma bɛ bila, a tɛ bila dɛ. Kulubali, an tɛ simori ko kuma na koyi, an bɛ dugu fɛɛrɛ ko balako kuma de la. Ne de ko ne dugu jɛra ka tɔnsigi kɛ k'an ka jɛn ka taa Zanbugukaw nɔfɛ ka na balakuma fɔ. O balakuma fɔra, dugu maa kilalama bɛɛ yɛlɛ fɔ e Kulubali. E m'a fɔ k'an ka jɛ ka taa, e m'a fɔ k'a jɛnna ka fɔ an ɲɛna. A fɔra jɔn ye? A fɔra ne ɲɛna. Jeliba ma tamani ta dugu k'a ta dugu bɔda f'a kunda. Ne ni jeliba bɛnna, tamani b'a bolo, ba b'a bolo, kumakan b'a da, maa mana de, nka a mana de ta n tɔgɔ ma ko Kulubali tiɲɛna ɲɛnajɛ b'an bolo. N'a ma ne ta n tɔgɔ ma, ne tɛ taa. E de ye dugutigi ye. Awɔ, ne tɛ taa. E de ye dugutigi ye. Dugutigi, ni dugutigi bɔra yen, jɔn bɛ yen? Kulubali. Dugutigi ta tɛ mɔgɔ ka so ye yan koyi. Hakɛ to koyi. E bɛ ka taa ni ko in ye sira mun kan? E ko hali ni dugutigiya dir'e ma k'e bɛ s'a kɔrɔ bi. A tɛ se. N'a fɔra dugu kunkanko fo o ka taa fo e ɲɛna so. Ne hakili la kɔni ko maa minnu taara taama k'u fɛ yen. Ni olu mago tɛ bonya na, ne de ka sira bɛ bonya na. Ne hɔrɔnya ni danbe de ne. F'i k'a dɔn ko mɔgɔ tɛ bonya ɲini koyi. Mɔgɔ tɛ bonya ɲini dɛ, i ka kɛwale de b'a to i bɛ bonya. O tɛ tiɲɛ ye wa? E bɛ ka taa fɛn kɔrɔ minnu ta k'o ɲagami nin ko in na, dugu kunkanko ani ko wɛrɛ tɛ kelen ye dɛ. E ni nin y'a cɛ ko kɔrɔ, o y'aw fila cɛ. Simori ko o bɛ ne n'ale cɛ. Ne ko ale ma ko lɔgɔ de tɛ ka sɔrɔ sisan. Lɔgɔ bɛ ka sɔrɔ. N'i bɛ lɔgɔ ɲini sisan ka fɔ ko nin ye jumɛn ye bolo? Nin ye jumɛn ye numukɛ bolo? Nin ye jumɛn y'a bolo? E ye sariya. N tɛ lɔgɔ ya. E ye sariya dan tɛmɛ. Ɔ, a bɛna taa baara dɔ de kɛ nin na, e ye sariya dama tɛmɛ, i man kan tɛ k'a nɛni. Ne man kan k'a nɛni, a ka nɔgɔ a ma cogo min, ne y'o de fɔ a ɲɛna koyi. Foyi tɛ ne n'a cɛ basa minɛ n k'a kantigɛ. Numukɛ, ne ye nin faamuya. Mun bɛ Kulubali kɔnɔ? An ka nin to tan, n'a tolila kasa bɛ bɔ, an ka taa ci fɛ. Ko ni fali y'i ta, n'i y'a ta wa a bɛɛ kɛlɛ kelen. Ne tɛ n ta. Ne tilara koyi. Ne bolo n nana ni mankan min ye, i bɛna kɛ kɛlɛ de ye. E tun b'a kɛ kɛlɛ ye dɔrɔn koyi. Kan lakalatɔ, i b'i kɛ lakalatɔ kan. I b'a dɔn. Bolo ne y'a ɲɔgɔnna malangolo de. N'i ye jamana lajɛ, ka dugu lajɛ, ka du lajɛ, fo ka taa hali n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na, barokɛyɔrɔ. Yiriba, i t'i jɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o. Kulubali de ye malangolo ye. Dugu in bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a kalama. Jeliba ye tamani in ta k'a fɔ cogo min na n'a denkɛ, u y'u wasa don a fɔli fɛ. E Yiriba yɛrɛ, i y'i wasa don tilase fɛ. Mun yɛrɛ ye ne dabali ban dɛ, dugu bɛɛ tigɛ bɛ maa mun na, u ka dasaba in. Fɛn dasaba. Cɛ suruma in sa, n'a bɛ taama a b'i wa ta, dugu bɛɛ tigɛ n t'o yɛrɛ. N'a fɔra mun taara Bamakɔ ka taa kɛ nɛgɛta ka na. O yera kɛnɛ kɔnɔ nka Kulubali ma ye. Kulubali bonyaba min bɛ ale kan dugu in kɔnɔ. Siriki yɛrɛ lajɛ kɛ, Siriki ye kɔlɔlɔ dɔn kɛ o. Barika t'o maa min na. Numukɛ, k'a bɛ waati wɛrɛ. Yiriba. N bɛ taa dɔ bɔ n ci la. Baasi tɛ. Alhamdulilayi. Ne yɛrɛ mago tun bɛna tila ka jɔ e la. Nka su in na n'i sera ka se n fɛ, o bɛ diya n ye. Baasi tɛ. Awɔ. Yanni ka na, fɛn min ka di n ye, n y'a fɔ madamu ye, an ka k'o dilan. Kulubali. Kulubali tɛ, kana jamu. Kana la jigin n b'a dɔn i bɛ ka sɔ de labɛn, o de y'a to n bɛ ka n da bɛ fili o diyagoya ye. Numukɛ, n b'i sɔrɔ yen. Ayiwa, baasi tɛ. N b'i sɔrɔ yen. Baasi tɛ. K'a tulu kana situlu. A bɛ tulu kan, n'Ala sɔnna. Kulubali, kɔni baasi tɛ? Baasi foyi tɛ. Se. Alhamdulilayi. Aw bɛ yen? Awɔ, an bɛ yen. An dun min ye tɔn ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la. Ɲɛnajɛ? Awɔ. Fakuma, adamaden ni mɔgɔ m'i bonya, i b'i yɛrɛ bonya. Adamaden nafa ye i yɛrɛ de ye. Mɔgɔw y'o, n'i ma mɔgɔ ye, i b'i yɛrɛ ye dɛ. Ne Kulubali, ne ma wele yɔrɔ min, ne tɛ taa yen. N t'a dɔn n'i ye n ka kuma faamu. N y'a faamu. N'a fɔra ɲɛnajɛ kuturu ka boloda Njibugu kɔnɔ yan, ka maa sugandi k'a fɔ tiɲɛna taa fɔ Kulubali ye, ɲɛnajɛ b'an bolo Njibugu nin don, tɔn ɲɛnajɛ don. Yan tɔn ɲɛnajɛ ko la, jɔda min bɛ na la, bɛɛ lajɛlen t'a dɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la Kulubali, n'i kun yera balafɔyɔrɔ in na, i jɔyɔrɔ kun ka bon dɛ. E yɛrɛ bɛ se dɔn na cogoya min. Ne t'i ye, ne t'i ye. Nka ne bɛ fɛn kelen de f'i ɲɛna, ka n'i ta o ko ninnu fɛ, sinon an tɛ adamadenya kɛ. Sinon jeliba yɛlɛla dugu fan bɛɛ lajɛlen na ka ci bila. N'a fɔra k'a ka don du bɛɛ kɔnɔ kelen kelen, o ma nɔgɔn dɛ. Jeliba ta in, ne y'a mɛn koyi. Jeliba ye malangolo de ye. Malangolo fɔlɔfɔlɔ dugu in kɔnɔ yan dɛ, jeliba de don. N'o tɛ, ne ni jeliba cɛ bɛ cogo min, dɔwɛrɛ tɛ ne n'ale cɛ o, kɛlɛ t'an cɛ, foyi tɛ yen. Ka taa fɔ tiɲɛ na Kulubali, ɲɛnajɛ b'an bolo dugu kɔnɔ nin don. Ne maa min ye dugu in kɔnɔ, o kan ka se ka kɛ ne ye sa. O ye tiɲɛ ye. Fakuma, n bɛ min f'i ye, u ye min kɛ, n'u seginna o ɲɔgɔnna wɛrɛ kan, ne bɛ ko wɛrɛ kɛ dugu in kɔnɔ min ka jugu. Dugutigi, jeliba, numukɛ, ninnu cɛ t'u la. Ni kuma diyara, ne b'a fɔ dugu in ni Njibugu bɛɛ, o kulusitigi tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'i b'i sago ne ka daji tulen kunna. Ko ja ɲɔgɔnna de bɛ Karatabugu mɛn si la. Nka n'Ala sɔnna ma, dɔ kiliden bɛ to a dafɛ ɲina dugu in kɔnɔ yan. Kulubali an bɛ s'o ma. E muso ye da ka dɔgɔ la n bɛ ninnu dɔ faga ɲinɛ n'a ma kɛ i k'a fɔ ma ten n b'u bɛɛ ku tigɛ dugu ye a ko ka ban. Ne de ye maa ka malankolon dugu in kɔnɔ yan o tɛ miiribaliya dan ye. Ɛ kunkoli kelen ta k'o fɔ ne ɲɛna a bɛ mun cɛ ninnu ye a bɛ mun cɛ ye ko ne ka t'o ɲɛnajɛyɔrɔ la o kuma danga bɛ ne kɔ ko an bɛɛ bɛ jɛ ka kɛ sarakaden ye k'o ye ko ne tɛ. Kuma tɛ Kulubali ta in na. Aa Kulubali u y'a fɔ togo togo a ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye nin ye juguya den dan yɛrɛ de ye. Bala in diyara cogo min na koyi. Aa tiɲɛ yɛrɛ la kunun baara in diyara kojugu. Allah. Nse an ni ce. Kulubali kɛ heyi a t'o tɔgɔ bila ka bɔ aw da kɔnɔ. Cɛ kama jigin kama jigin a kana na segin kan a tɔgɔ sɔrɔ. Ni cɛ in tɔgɔ bɛ fɔ cogo min na n'a b'a dɔn k'a balawu a ɲɛngo a hasidi a tɛ mɔgɔ ka hɛrɛ fɛ. He ni t'i kana jigin min ya. T'a la dɛ. Wa kɛ bala min fɔra kununko a ma taa yen nɔ. Ayi an si ma yen nɔ k'a sɔrɔ a bɛ se dɔn na i ko zon. Kojugu. Nka bala ni fɔ dɛ. Ɲɛngoya hasidiya fɛ a ka sɔn ka taa bala fɔyɔrɔ la. Subhanallah. Nin bɛ to tan a bɛ sa ɲɛngo hasidiw sacogo la. Hasidiba. An ka taa. An ka taa joona a kana segin ka na an sɔrɔ. Fakuma. A ni ce. Nse. A ni kungo. Nse. Nba. Ko ni baasi t'i la. Baasi foyi t'i la. Nse. Nba. A ka to ne numukɛ. Ne ko nin y'a ka Kulubali in cogoya bɛɛ de ya. Kulubali wa? Awɔ. Kan min bɛ Kulubali da nin tɛ dugujɔ kuma ye dɛ. A ye kan jumɛn fɛ yen? Kulubali ye kuma bɔ a da kɔnɔ k'o tɔ ye ko ci ma fɔ ale ye. Fakuma. Fɔlikɛyɔrɔ la. I daji to a nɔ na koyi. E tɛ Kulubali dɔn ni bi maa ŋaniya jugu asidi bani ŋɔnɔ fitiri wale fitiri fatara ɲini dugu in kɔnɔ n'i tɛmɛna Kulubali kan i t'a sɔrɔ. Kulubali ye ɲɛngo denba de ye wa fɛn min bɛ Kulubali kunkolo la o tɛna ɲɛ sɔrɔ dugu in na yan. Kulubali de bɛ fɛ dugutigi ka wuli ka bɔ dugutigiya la k'a sigiyɔrɔ di ale ma. Ne dun b'a dɔn fo ka taa fɔ ko bɔgɔ kɛra an bɛɛ lajɛlen kulo kɔnɔ o tɛna kɛ bawo an tɛna sɔn Kulubali ka sigi an kunna yan. Maa min tɛ maa ɲɛnama ye maa lankolon o bɛ sigi an kunna wa? Kulubali asidi ni a bɛ yɔrɔ n'a yɛrɛ kelen kungo ye. Kulubali ka ɲi asidiya fɛ hali a musonin ncinin min bɛ yen a kɛn bɛ k'o fisaya n'a muso fɔlɔ ye. Fɛn min b'a to a dudenw na o bɛna to dugudenw na wa? O kɔni ka gɛlɛn sa o. Ni taa ci fɛ a kana lamɛn n'a taara fɔ min ye k'a donna tan a bɔra tan a y'a kɛ fiɲɛ ye maa lankolon don. Ala ka hakilina ɲuman d'a ma. Ami. Sinon nin ma nɔgɔn dɛ. Aw ka an bɛ ɲɔgɔn dɔn o aw muso de taw ka gɛlɛn n'o tɛ an cɛ dama an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ayiwa. Ne kɔni n tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn Kulubali k'an to balo la n'a kɛra dugu in dugutigi ye don o don o dugu in tigi kuma selen de. Ala ka hakilina ɲuman d'a ma. Amina rabi. Ala ka wula hɛrɛ. Amina rabi. Ala ka sini ɲuman. Amina. Dugu mana kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i sago kɛ a mana falen min na tɛ dogo an si la yan ne fana tɛ dangaden ye. Kulubali. Yenkaw dun kɔri baasi tɛ yen a ko kɛra cogo di ɲɛnajɛ ko in a kɛra cogo di. Kulubali ɲɛnajɛ in ma diya yɛrɛ. A ma salon ta bɔ jama foyi tun tɛ yen. Ne m'a fɛ n ko dugu in ɲɛnajɛ a jama bɛɛ bɛ ne Kulubali kelen kɔ. I y'a fɔ i b'a dɔn mɔgɔ min tun bɛ yan. Dugutigi. Dugusako. Ba numukɛ. Miiriwali. Ba Siriki ani Yiriba ani Jeliba Nafiki. Min tɛ ko kunna. Alhamdulillah. Ani npogotiginin fila dɔrɔn. A ma diya yɛrɛ. Ne yɛrɛ kɔni ne maloyalen de tora kɛnɛ kɔnɔ. Kana maloya. Ne nin baara kɛ cogo min ne b'a dɔn k'a fɔ ɲɛnajɛ in tɛ kɛ papaga ye. I y'a fɔ. Dugu in kɔni a ka ta ne ka dabada ma an ka dabada e ni ne saga an bɛɛ da bɛ file kelen na wa. A ka ta an ka dabada ma walima dugu in an k'a bɛɛ dafiri bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ. I b'a dɔn han Kulubali n'e kɛra dugutigi ye o bɛ diya ne ye dɛ. Dugutigiya ko in n b'a labɛn o na. Ne b'a dɔn ne wulila jama min bɛ ne kɔ dugu in kɔnɔ yan. Hakɛ t'a la. Dugu mɔgɔ tila bɛɛ b'e de fɛ. Ko ne ma se fɔli la, n ko ne y'o nasiw ko n bɛ min f'i ɲɛna, nka dugutigi ko in, i bɛ dugutigi ko in, i bɛ nin kuma to duguma fɔlɔ. N'an girila ka bɔ n'a kuma ye sisan, mɔgɔw bɛ na ŋaniya dɔn. Ko i ka cɛya labɛnw kɛ kɛ. Ne ka labɛn caman kɛlen don koyi. Nka i b'a dɔn dugutigi a ka jeliba in, o sɔmi de ka jan. Ayi, jeliba sɔmi man jan sa dugutigi. Dugu bɛ dugudenw de bolo. Dugutigiyaw ko k'a ko ma nɔgɔn. E ba, e sirannen de don wa? Ayi, ne ka ne Kulubali mana. Komi e ka munumunu bɛ ka caya o. Ayi, ne mana sira ye n fari yɔrɔ o yɔrɔ la dugu in ko la, ne b'o tigɛ k'o fili, o tɛ ne fari fan dɔn. Ɔ, an k'a kan. I ko an b'a sɔrɔ. I bɛ n kɔ. An k'a kan, an bɛ dugutigiya, an b'a sɔrɔ. N b'i kɔ. Fo miniyanba ka woda, an k'an k'a kan. Ɲɛnajɛ in y'a daminɛ ye fɔlɔ. Eriyɔn wɛrɛ tɛ ka kɛ. An b'a ɲɛnabɔ, an b'a ɲagami. Ni ci mana fɔ ne ye, ne Kulubali bɛna min k'o la nin sen, a tɛ dogo maa si la. I yɛrɛ ma taa kan aw sara. K'a sɔrɔ ne ma nin baara kɛ fɛn kelen na koyi, sɛfan den kelen. Aa Kulubali. Ŋana. Wale ye Kulubali yɛrɛ yɛrɛ de ye. Dugumɔgɔw filila ne ma o, n'o tɛ cɛ min denmisɛnya kɔnɔ, o y'a sɔrɔ aw ma na yan fɔlɔ. Denmisɛnya kɔnɔ, cɛ min ye Mali ɲɛnama wele ka bɔ ji kɔnɔ ka na kan tigɛ gere kan. E Kulubali don. Dugu in kɔnɔ yan, n t'a dɔn n'i y'a tariku mɛn. Nka nin ye ko in daminɛ ye fɔlɔ, nin y'a daminɛ ye fɔlɔ, foyi ma k'a la fɔlɔ. Dugutigi, jeliba, cɛ yiriba, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn k'a fɔ u ye fɛn min kɛ ko kɛta tɛ. Jeliba yɛrɛ de ɲɔgɔn nafigi fila tɛ yen. Ale ta ka nɔgɔn sa. Wa han, jeliba yɛrɛ ye dɔn sugu dɔw kɛ. Hali dɔn ninnu tɛ fankelen fɛ. A kun bɛ yen. A kun bɛ kɛ, e tɛ jeliba dɔn ko nafigi de don. O fana k'i bɔ yen, numukɛ. Numukɛ kɔni ka ko dugutigi ni jeliba dama tɛ dɛ. Numukɛ boloko ko filanan, ɲani dugutigiya kɛ, ɲani dugutigiya wagati ka se, ne Kulubali fana b'o kɛ dugu in kɔnɔ yan. Aa Kulubali, n b'a dɔn i b'o kɛ. O cɛ y'i ye. Saraka t'o la yɛrɛ. O cɛ y'i ye. Ne bɛ Ala minɛ ka n ka semɔri k'o ta ka t'o di numukɛ ma k'a ka n ka semɔri labɛn. A bɛ bilakoroya min kɛ, dunkojuguya min kɛ, mɔgɔ t'o la dɛ, k'a b'o ta ka ne sɛgɛrɛ. Numukɛ fana jo t'o la sa, a man kan t'o kɔrɔ. Komi su kɔrɔbayalen don, n bɛ taa fɔlɔ. An kun tɛ taa yen, ne m'a fɔ yen ko. Ayi sa, su kɔrɔbayalen don. Su kɔrɔbayalen o ɲuman ye sa. An k'a to sini na sa. Ayi, don o don sini, sini ko ninnu ne t'olu la o. Ee Kulubali, k'i fana ka ko bɛ taa de. Ɔ, sini wagati jumɛn? Ɔ, n'a kɛra cogo min na, n bɛ ciden bila i ma. N b'i wele. Kana k'i ka denni da dumani ye dɛ. Ayi, n t'a k'u ye. I bɛ kow kɛ sutura la, ne bɛ t'o fɛn fɛn. Ɔ, i fana k'a dɔw kɛ sutura la dɛ. N y'a faamu, n'Ala sɔnna. I hakili to a la dɛ. Awɔ. Fitiri tɛmɛnen kɔ. Ba numukɛ, an ni su. E denmuso, a ma ni su. I fa ni baw dun? Baasi t'u la. Nba. Nse. Dunanw kɔrɔtɔlen don k'u tɛ si, ko f'u ka taa. Olu ma se ka si? Aa, ne ye ko bɛɛ lajɛlen k'u fɛ, u ko k'u tɛ si. O kɔni tɛ ko bɛnta ye sa o. N'a kɔni ma ɲa k'aw nana bala duman kɔni kan kun, a kan ka se ka sugo dugujɛ ma kɔnɔ o la sa dɛ. Aw mana don sugo la na, a bɛna fɔ ko aw dogola ka don dugu kɔnɔ dɛ. Ah, Zanbugu ni Ncibugu cɛla kɔni na kɔni dugujɛ ni o kɔni kan ka se ka makɔnɔ la. Ayiwa, baasi tɛ. Taa f'u ye ko ne ko k'u kana sɔrɔ so kɔnɔ, k'u kana yan. O bɛ se ka kɛ cogo di? Aa, bala fɔlɔ ninnu kɔni, o tɛ se ka kɛ o. Ayina. Ba numukɛ. Ah? I filɛ. An su. An b'a ni su. An su. An b'a ni su. An su. An b'a ni su. An b'a ni su. N ka cɛ, i ni bala duman fɔ. Tile ka na bala. Walahi, jɔn ko Ala. Fo ni maa min ye jugu ye, sinon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ bala dɔn. N t'aw ka jimi fila ye dɛ. Kamalen, an bɛna muso kelen ɲini anw ka dugu la. N t'Ala sɔnna bɔ. Awɔ. Nka aw ko cogo di de? Anw bɛna sira ɲini. Ka sira ɲini? Su ma ko. Aw kun tɛ sisan an ka baro duman kɛ yan sa. Dugutigi ko an ma ko ni fɔli banna, k'an ka sira ɲini. Aw ka dugutigi kɔni, ale kɔni kan k'a dɔn k'a fɔ ko dugu in fila bɛɛ lajɛlen ye kelen. Sabugu ni Misibugu, A bɛɛ lajɛlen ye dugu kelen de ye. Aw bɔra aw ka so, aw nana aw ka so, aw tun b'a lajɛ aw ka se ka sigi. Ni dugu jɛra, an bɛ sira d'aw ma. Aa, i delila sira d'an ma. Ayiwa, baasi tɛ. Komi aw ko ten, dugutigi yɛrɛ bɛ yen, ne tɛna se ka sira di aw ma. N bɛ taa n'aw ye dugutigi fɛ yen. Jeliba, jeliba yɛrɛ bɛ min ba? An taara sɔrɔ jeliba tɛ yen. Hali jeliba ma ɲɔgɔn ye wa? Jeliba de filɛ, n'ale y'a ka surɔfɛn ɲini nin daminɛ, a tɛ sigi. Baasi tɛ, n bɛ bila o ɲɛ, an ka taa dugutigi fɛ yen. Ni Ala sɔnna a ma, ne dugutigi y'a bila yɔrɔ min na, an bɛ baara k'o kan. An ka taa. Awa. Ani so. Nse. Jeliba. Somɔgɔw? Baasi tɛ. Nse. Baasi tɛ. Nse. Awa. Ne ko, e ma dunan ninnu ye wa? Zanbugukaw, fɔlikɛla ninnu. Oh, dunan ninnu wa? Ne y'a mɛn k'u bɛ ka taa su in na. Su in na? Ayi. O kɔni tɛ se ka kɛ. Jeliba, e fana tɛ sigi sa. E bɛ yala la i sen kan tuma o tuma. I tɛ sigi dɔɔni. Bagan min fagar'u ye dɛ. Ne de kun taara o kunkolo minɛ. Ɔ, sabula Sidiki kun ko ko ne ka t'o kunkolo minɛ, ne ka t'o di jelimuso ma. Ɔ, ne de taara o furankɛ kɔnɔ. Ɔ, ne taara yiriba kɔrɔ, ne y'a sɔrɔ k'u tɛ yen. Ɔ, ne yɛrɛ ye kibaruya de mɛn sa, k'u ko k'u bɛ taa su in na. O kɔni tɛ se ka ɲa. U taara o. An ka tɔgɔdiya t'o la. Ka taa wa? U taara. Aa, kuma gɛlɛyara. Jeliba, ne yɛrɛ magoba b'e la o. O ka di? A ka fisa. Ayiwa, a ɲɛfɔ. Jeliba, n'aw ma kuma Kulubali fɛ, Kulubali bɛ fɛ ka dugu in ci de. Awa, bɔ n kɔnɔ ka koyi. Ne ye nin bɛɛ lajɛlen de fɔ dugutigi ye. N k'a ka hakili to a yɛrɛ la. Walahi, Kulubali bɛ dugu o dugu kɔnɔ, o dugu tɛ mɛn duguya la. Wa o dɔrɔn tɛ dɛ. Kulubali ye ne lajɔ san san Siraba kɔrɔ k'ale bɛ dugutigiya nɔfɛ. Su in na wa? Su in na san san. A dajɛ la? A dajɛ la, k'ale bɛ dugutigiya nɔfɛ. A banna sa. Wuli k'aw jɔ, n'aw ma wuli ka jɔ, e ni dugutigi, a bɛ bɛlɛ ka A banna koyi. A tɔ kun ye kɔ kelen min ye, a y'o de mɔ sisan. Ne kɔni y'aw lasɔmi de. Ayi, a ba, awa, a ka ɲi koyi. Wa n'a kuma mɛnna, n m'a f'i ɲɛna dɛ. E bɛ ne dɔn sa. E bɛ nin bɛ nin sagamu k'a kɛ komi n yɛrɛ ka ko labɛnlenw ye. A banna. E kɔni y'aw lasɔmi, n y'aw tulo lasɔmi ni dugutigi fila bɛɛ. A y'aw labɛn. Labɛn kɔni to yen sa, awa. E bɛ ne dɔn koyi. An bɛ ta tugu a bo kɛ bin na, a bɛ dugu in bila. O bɛ sɔn ka fisaya dɛ. Ɲɛlɛ dugu bila gansan de. Ɲɛlɛ dugu in bila gansan de. A ma bila gansan. An ye min kɛ, an ko anw de b'o dɔn. N'i ma fɛɛrɛ kɛ, ni dugutigi ma fɛɛrɛ kɛ, n b'a dɔn a bɛna ko yira la. Awa, e ka ci ka ci la, ne bɛ segin kɔ. Awɔ. A ɲɛ b'an kɔnɔ, i ni baraji. Nse. I ni baraji koyi. Kulubali. Numukɛ. Jeliba, e yɛrɛ fana, e tɛ sigi dɛ. Tari baasi tɛ. Baasi tɛ. Baasi tɛ. A bɛ yafa ma, n jo tɛ na koyi. Yafa tigi Ala. Sabula Sidiki de ko ne ka taa ba in kunkolo de ta. Ba min fara dunanw ye. Awɔ, ba min fara dunanw ye. Ko ka t'o di n ka du kɔnɔ. O de y'a to nin bɛ. Depuis ni sisan, i b'a dɔn n ka kunkolo ko tɛ kulonkɛ ko ye. Sini sɔgɔma kini don ka n jɔ dɛ. Ayiwa, baasi tɛ. Dunan ko k'olu tɛna se ka si. Ne yɛrɛ bolo n k'e n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko ya i yɛrɛ de nana ne ma ko u ma se ka e lasɔrɔ. Ale nana ni dunanw ye ne fɛ yen. Nin ko an tatɔ de dugutigi fɛ yen. Su in na wa? Su in na. K'olu bɛ fɛ ka se. Ayi, o kɔni ti ɲɛ dɛ, o ti. Aa, ne ko ten, n k'o ti ɲɛ dɛ. N ko f'an ka taa kuma dugutigi fɛ o ko la. Ayi, o ma se dugutigi la fɛ t'a la koyi. An b'o de fɔ yan, o ti ɲɛ dɛ. O ti ɲɛ. Aa, jeliba, kuma o A ye sabali. Aw bɔra Zanbugu de ka na yan. Njibugu ni Zanbugu. A bɛɛ ye kelen ye. A bɛɛ tɛ kelen ye wa? Ne yɛrɛ y'a mɛn an ka kɔrɔlen kumaw la. Njibugu kelen kelen ni musoba min taara sigi yen ka kɛ sababu ye k'o fɛngɛ, k'o bɔra yan. Fanda, a ka fandaba. Fandaba de bɔra yan ka taa sigi. Ɔ, fandaba ka ko bɛɛ bɛ kɛ yan. O de y'a to Njibugu ni Zanbugu bɛɛ kɛra kelen. E ma ye an ka fɔli fɛnw bɛɛ kelen ye. Ɔ, i y'a ye wa? Jeliba, e delila sira d'a ma, a to an ka taa. Sira d'a ma, a to an ka taa. Aw ne b'u da dɛ, jeliba. Aw ye sabali. Ne b'u da. I b'a dɔn nin t'an ka laɲini ye. Dugutigi de ko ko n'an tilala fɔli la dɔrɔn k'ale an kana si, k'an ka teliya ka taga. Ayi, ni dugutigi kɔni ta don, a y'o to ma. O ma fa de bɛ dugutigi la wa? Jeliba, e de bɛ dugutigi. E de b'u minɛ cogo dɔn. B'u minɛ cogo dɔn. Komi su kolen don. Awɔ. Ne ka wotoro jɔ cogo man ɲi. Awɔ. Ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ka t'o ladilan. Ɔ, ayiwa. Baasi tɛ. I n'u bɛ ɲɔgɔn bolo. N'a ko kanu kɛra cogo min na. Awɔ. Ni tagali kɔni man kɔ fiyewu. Ni siyɔrɔ ko kɛɲɛ. Ne ka fɛn samiya na, tilema na kɛ. Awɔ. Ne ka Daramani ye so ni den kelennin min jɔ. Awɔ. Ɔ, o kɔnɔ fɛrɛlen don, o labɛnnen don, an bɛ dilan dɔ bɔ ka da o kɔnɔ yen. U bɛ si yen. Baasi tɛ. Awɔ. An t'a kɛ dugutigi ka bulonba, o tɛ si yen. Ni golo dɔ bɛ sɔrɔ e bolo yen. Komi dunanko don, kana ka taa dunanw fili bulon kɔnɔ, o fana o cɛ man ɲi. I ka dunanw bila so kɔnɔ, o ka fisa k'u fili bulon kɔnɔ. O n'a fɔ k'an mago t'o la dɛ. Ayiwa. Ni siyɔrɔ ko kɔni kɛra cogo min na, o kɔni soden kelen kɔni bilalen bɛ yen. Ne bɛ taa sisan, ne bɛ dɛmɛ kɔ ka da o kɔnɔ yen. Awɔ. O tɛ baasi ye. O tɛ baasi ye, an b'a kɛ ten. Ɔ, ni hali n'u bɛɛ ma se ka don yen, ɔ, an n'a muso ninnu bila ka taa e ka fa fɛ. Muso ninnu dɛ. An kun t'olu bila Mabilen ka côté la. Ɔ, Mabilen fɛ yen wa? Komi Mabilen, ale n'a mɔdenninw kun bɛ sigi, olu ma taa wa? Siyɔrɔ b'ale bolo. An bɛ musow bila, musow kɛ ɲɔgɔn kan, cɛw kɛ ɲɔgɔn kan. O ye hakilina ɲuman ye. N t'a fɔ ta, i da donna la dɛ. Ayiwa, baasi tɛ. E yɛrɛ bɛ ko in Ayiwa, baasi tɛ de o kɛ. Ne bɛ siran. Ayiwa, a ka kɛ ten. Jatigimuso yɛrɛ voyagé len. E yɛrɛ b'o kalama. Ɔ, baasi tɛ. K'an bɛn o la. Non. Jeliba kɔni, n'ale y'aw bila yɔrɔ o yɔrɔ, a ye to ale kɔ. Ko in y'ale de ta ye. Ayiwa, baasi tɛ, an b'a kɛ ten. Ala ka su yɛrɛ d'a ma. An k'a kɛ ten, an ka taa du kɔnɔ. Awɔ. Ala. Nsansu, somɔgɔw dun? Baasi tɛ yen. Ko Fakuma bɛ yan? Ayi, Fakuma tɛ yen. Ko ne fa ko k'a ka taa. Fakuma ninnu taara Njibugu tɔn ɲɛnajɛ la, u ma segin fɔlɔ. Awɔ. Sunguruni fila kolonkala kelen kelen kankala ka jan kelen kɔnɔ furuba. Sunguruni fila kolonkala kelen kelen kankala ka jan kelen kɔnɔ furuba. Sunguruni fila kolonkala kelen kankala ka jan kelen kɔnɔ furuba. Sunguruni fila kolonkala kelen kelen kankala ka jan kelen kɔnɔ furuba. Sunguruni fila kolonkala kelen kelen kankala ka jan kelen kɔnɔ. Aw fara? Seli diyara yɛrɛ de. Diyara kojugu. Aw ka seliw min man di koyi. Nin kelen diyara dɛ. Nin kelen diyara yɛrɛ yɛrɛ. Ayiwa, baasi. An sɔgɔma. Batiri. Somɔgɔw? Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Aba. Kɔnɔna dun? Aba. Baasi t'u la. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Aba. Sigiyɔrɔ bɛ. I tɛ na. Awɔ. Jeliba, i n'i ka dunanw a bɛ baro la yen sa. An bɛ yan. N b'a dɔn u ye dumuni kɛ. An ma Sidiki dɔn, min bɛ dɔn na. Awɔ, n b'a dɔn, a ye dɔnba kɛ dɛ. A ye dɔn yɛrɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, a b'a ka fɛn dɔn. A b'a ka fɛn dɔn. I bɛ se dɔn na. A b'a ka fɛn dɔn. Ani baraji. Baara. N'o kɛ k'a bolo mɛn a ka baara la. An bɛ yan, an bɛ yan. Jeliba, ɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dumuni kɛ sa. Awɔ. An b'a ɲini ka sira di mɔni ka di. Awɔ. Ka sira di. Kabi sɔrɔ u yɛrɛ tun bɛ sira ɲini na. Nka komi ne kelen tɛ se ka sira di, fo ka bɛn ka kɛ a kan, sira ka d'u ma. O de la an y'u diyagoya siya sɔrɔ ne yɛrɛ ni nin jɔ. Kabi dugu jɛra ni numukɛ, an ka boli wa? Ayi. Ayiwa, a kɛra baara sɛgɛn ye sa. E ma se ka nin to du kɔnɔ ye? A ma bɔ du kɔnɔ koyi. Dugutigi ma an ce fɔlɔ. An ba. Baasi tɛ yen. Dunankɛw, a ni ce. A ni fɔli duman. A ni fɔli duman. A ka bala fɔlɔ in. N ko i n'i ka bala kɛra o tɛ den kelen. N ko. Fasaw bɛ ka. E ye fasi minnu bɔ nin ye. E fana bɛ se koyi. N ko fasaw bɔ a kɔrɔ, n ko n'o tɛ. An kun bɛ sɔn k'an yɛrɛ yira an ka bala na dɛ. Dugutigi de ko n'a ka don n ka so sɔgɔmada in na. Awɔ awɔ. Ko komi cikɛ waati bɛ ka surunya. Awɔ. Ko wuli kuma dɔn ka fisa ni fɛn ka di ye. Ko a ka misidaba. Awɔ. Ko denmisɛnw y'a fili foro la depuis samiyɛ banna. Ko n ka fɛɛrɛ kɛ ka t'o ta ka n'o ladilan. Ka bɛn ni cikɛ waati ye. N ko o ti baasi ye. N kun sɔrɔla ka t'o la. Wa cikɛ bɛ dugutigi yɛrɛ da fana dɛ. Awɔ. Ka di wa? A man di. Bawo balo bi yɔrɔ o yɔrɔ saya bɛ yen. Siga t'o la. N y'a dɔn a dɔgɔmuso min furula Ŋala. Awɔ, Ŋala. Ko Ŋala y'a cɛ miniji dɔgɔya. Awɔ, k'ale b'i teliya ko ka taa ye. Dɔgɔmuso ye ci bila ka na a ma joona joona. Ko dunanw. Ko lahala bɛ cogo di? N ko surɔ yɛrɛ, n ko ne ye dunanw kalifa jeliba la. Ko ne ka Sidiki fara n kan. Ani e jeliba yɛrɛ. Ko an ka lajɛ ka dunanw labila. Ko ni dunanw yɛrɛ bɛ se k'a makɔnɔ. Ko baasi t'a rɔ, a bɛ taa. Seli fana wagati, ale bɛ segin. N ko an bɛ n'o da dunanw tulo kan. N ko ni dunanw jɛnna n'o ye, n ko baasi t'a rɔ. Ni dunanw yɛrɛ ma jɛn n'a ye, ko an k'o sira don o ka taa. Baasi o. Kɔrɔfɔ y'o ye. Kɔrɔfɔ ɲɛna. Sidiki, kɔrɔfɔ tɛ nin ye. Awɔ. Balafɔ. Tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca. Kɔrɔfɔ bɛɛ kɛra aw yɛrɛ ɲɛna yan. An ye kɔrɔfɔ. Ko Ala ko sen donna la. A ka sira d'an ma, an bɛ sira ɲini. Ayiwa. An tɛna se ka dugutigi makɔnɔ. Ayiwa, o tɛ baasi ye. Ayiwa. Kuma tɛ nin ye. Kuma y'o ye. Kuma tɛ. O kuma ye. Dunan ninnu pereselen don cogo min na. E ma taa ni coiffage tɛ ninnu kɔ. Ayiwa, mɔgɔ t'a dɔn dɛ. Ni yɛrɛ dugutigi ka di nin e m'a ka bala fɔ cogo ye. Npogotigiw bɛ yɛlɛma yɛlɛma waati min na, o kuma sa fo ka bala dɔ se yɛlɛma. Kɔrɔfɔ ɲɛna. Nin y'a kɛcogo ye. Baasi tɛ. Komi e ko wotoro bɛ Sidiki fɛ yen. Awɔ, wotoro bɛ Sidiki. Baasi tɛ. U ka musow bɛ min? U bɛ du kɔnɔ. Musow bɛ du kɔnɔ yen. Ayiwa, baasi tɛ. An kun b'a kɛ cogo min na, komi dugutigi ka nɛgɛ in bɛ ne bolo, ne ma se n'o ye so fɔlɔ. Ne kun bɛ n tilen n'o ye fanbugu la, ka t'o bila yen, e ni Sidiki ani dunanw yɛrɛ, aw bɛ fara ɲɔgɔn kan, an bɛ taa wotoro sigi Sidiki fɛ yen. Yanni o furancɛ cɛ dɔ la, ne bɛ taa nin bila fanbugu la, ne b'aw sɔrɔ yen, an bɛ bɔ n'u ye dugu da fɛ. Jeliba, ne kɔni bolo ko k'aw ka minɛnw ta, an ka taa. A ye minɛnw ta, a ye minɛnw ta. Ne gana. Bala jara dɛ. A jara. Maa ma fɔ bala ma ja. Walahi i ɲɛ I tɛ bala dɔn. I ka cɛ malangolo Kulubali. Tugu sago in ko a bolo ko n'ale mana bala in na ko bala in tɛ ja. N'i y'a fɔ Kulubali o Kulubali e sen donna dugu in kɔnɔ o a bɛɛ kɛ. E y'i sen bɔ a la o a bɛɛ kɛ. E Kulubali tɛ maa ye. Sɔrɔ yɛrɛ o. Awa y'a fɔ ko a y'ale lajɔ Ziraba. Ziraba kɔrɔ ye. Awɔ, Ziraba min bɛ dugu donda la. Awɔ. Ɔ ko k'u bɛ fɛ ka. Jeliba. Awɔ. Sidiki an ka taa. Awɔ, an bɛ na. E ka kuma tɛ ban nin ka kuma tɛ ban. Dɔw pressé don. An bɛ nin kuma kɛ kɔfɛ. An bɛ nin kuma kɛ. K'a ko k'a bɛna dugutigi fa de. Ko jumɛn? Awɔ, an ka taa. An b'a kuma kɛ. An bɛ n'a ye dunanw bila. An bɛ ɲɔgɔn ye. Baasi tɛ. Baasi tɛ. An ka taa, an ka taa. Wa dugutigi ka daba nin bɛɛ komi a b'i balo bɔbɔ dumuni de la wa. Awɔ, u taara ala ma mɛn. U ye dumuni kɛ yan? U ye dumuni kɛ k'u fa denw. Sabula jeliba ye ɲɔ balabɔ a ka jiginɛ kɔnɔ ka na n'a ye k'an k'o kɛ ɲɔkuturu seri ye. Jeliba ta ye tɔgɔ ɲini kɔntɛ ala ma s'a kɔnɔ. Mun n'a ma s'a kɔnɔ? N'a ma s'a kɔnɔ, a tun tɛ don a ka jiginɛ kɔnɔ ka ɲɔ balabɔ ka na d'a ma koyi. Hawa. Yayi. Tɔgɔ ɲini dɔrɔn de ka di jeliba ye koyi. Kɔntɛ ala ma s'a kɔnɔ. A bɛ fɛ dɔrɔn zanbugukaw ka taa n'a tɔgɔ bɛɛ k'a tɔgɔ fɔ. Ne bɛ jeliba dɔn. Ne ye nin faamu koyi. Ne bɛ tɛmɛ ni n ka ji bɔ ye. N y'a mɛn. Jeliba ko tɛ yan. A b'a bɔ, a bɛ bɔ la minɛ fɛrɛ min na. Komi ne bɛ k'a kuma fɔ aw ɲɛna kɛ. K'aw tɛ ka sɔn ne ka kuma la. Ɲɛlɛ a bɛ di baasi t'i la ba k'a kɛra cogo di tuguni. O tuma o tuma ninnu ma na ka bɔ Njibugu ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la fɔlɔ de. Ayi Fatuma ninnu ma na fɔlɔ. O sira yen de. Awɔ o sira yen. O sira yen. N kɔrɔ. Naamu. E tun man kan tɛ k'a to ninnu yɛrɛ ka taa Njibugu ɲɛnajɛ in na abada. Cogo di? E yɛrɛ b'a dɔn Njibugu filɛ nin bɛn fosi tɛ yen. Han? Bɛn foyi tɛ wa ninnu tali jɔrɔ bɛ n na k'a fɔ ko hali ninnu bɛna hɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ nin ɲɛnajɛ ko in na ne ma da la fiyewu. Ɲɛlɛ. A ko jɔrɔ bɛ ne la dɛ n kɔrɔ. O jɔrɔ la o sila yen wa n b'a dɔn baasima foyi tɛ n'o sɔrɔ. E ko ten. Ni Ala sɔnna o ɲuman bɛ taa cogo min na o bɛ segin ten. E b'a ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Zanbugu ni Njibugu a bɛɛ ye ba kelen fa kelen de ye. An bɛɛ ye kelen de ye. N m'a faamu. Degun kɔni ye tiɲɛ ye nka ko dɔw bɛ yen n'o tɛmɛna dugu ni ɲɔgɔn cɛ a laada wulili man nɔgɔn. Nin ye laada de ye. Tɔn ɲɛnajɛ ye laada de don an ni ɲɔgɔn cɛ. I m'a faamu. Baasima foyi tɛ Fatuma min sɔrɔ. O fɛn fɛn taara fɔli in na o ɲuman bɛ segin. Ni Ala sɔnna. Awɔ. Ala k'a kɛ ten. Awɔ. O de kun don. Awɔ awɔ. N kɔnɔ kun ganna de. Ayi baasima t'u sɔrɔ. Awɔ. Baasi t'u sɔrɔ. I ta y'i jo ye. N bɛna du kɔnɔ. Awɔ. N yɛrɛ bɛ dumuni dɔ di misiw ma. Awɔ. An tile dugutigi. Ba. O ye dugutalaw de ye. Fatora, i tɛ ji sɔrɔ ka na d'u ma. Awa ka ɲi, an ye ji. Awɔ, an ye ji. Sigiyɔrɔ bɛ. A danse. Jibugukaw. Sira ma ɲumanw. Nba. An tɛ. An tɔgɔma. Nba. Aa Jibugukaw, an taara dugutigi y'an bonya kosɛbɛ, k'an bisimila kosɛbɛ, an ɲuman taara wa an ɲuman nana, u ye laadaw bɛɛ bɔ a sira fɛ. Kosɛbɛ. O ɲɛna. Ni Jibugukaw y'o kɛ, o y'u ka kɛta kɛ. Ba Jibugu ni anw bɛɛ ye kelen de ye. N ka kow bɛɛ bɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye kɔrɔ. Denmisɛnw, donc nin y'o fɔ aw ɲɛna. Nin sira in, a kana nin sira in bila dɛ. A ye continuer nin sira in fɛ. A b'aw hakili to a la kosɛbɛ. Hali n'anw tɛ yan, nin sira in sɛbɛkɔrɔ tɔgɔma. Ba anw fɔlɔ mɔgɔ minnu kɔ, olu ma nin sira in to yen. N b'a dɔn fana, hali n'anw fana tɛ yan don min na, nin sira kelen in, aw fana b'a tɔgɔma. A b'a hakili to a la kosɛbɛ. Ani Jibugu kɔni, an tɛ kɛlɛkɛma ɲɔgɔn ye, wa bɛn ni kelenya de b'an ɲɔgɔn cɛ sanga ni waati bɛɛ. A y'a faamu? Kɔrɔfɔ de tun b'an bolo. N'u y'a laadaw kɛ a kɛcogo la, o ɲɛna yɛrɛ. U y'u ka kɛta kɛ. A ni ce o la. An ye kɔrɔfɔ mɛn. Awɔ. A diyara. An ba. N'Ala sɔnna ma, an b'an sen da o sen na nɔ la. A baasi tɛ. Baasi tɛ. Awɔ. Ayiwa, a tɛ taa aw sɛgɛnna fiɲɛ bɔ sa. Awɔ, sira b'o ye. An bɛ sira di. Ala ka hɛrɛ fɔ an ye. Ami, ami, ami. Awa, aw k'an n'o la. Awɔ. Fanta, i taa finiw fana ka i bamuso ka baaraw dɔw kɛ. Yan'a ka na. Awɔ. N bɛ na. Awa. Jibugu ye mun kɛ kɔni, o y'u ka kɛta kɛ. Ba, bɛn ni kelenya dɔrɔn de b'anw ni Jibugu cɛ. Hali bi Ala ka bɛn ni kelenya, Ala k'a sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ. Ba. Naamu. Tɛnɛ dun? Tɛnɛ yan? Yeli yan? A taara jibɔ la kɔlɔn na. Awɔ, a taara jibɔ la. A taa kuma mɛnna o. Aa, a bɛ dɔɔnin kɛ. Sɔɔni a bɛ kɔsegin. Awɔ. An bɛ taa lajɛ kɛ. Aa, baasi t'o la. N bɛ ji minɛ a bolo wa? Awɔ, taa a bolo labɔ. Baasi t'o la. Ayiwa, a ye bɛn maliden ɲuman nɔ, n'a ye bɛn bɛn ka di fasodenw yo, a ye bɛn. An tɛ. Ama. A bɛ jɔ. Aa, nin bilama, a ko bɛ ka kɛ. E yɛrɛ nana mun ɲini kɛnɛma yan fɔlɔ? K'e bɛ fɛ ka kuma ne fɛ. A ma fɔ k'e kana bɔ kɛnɛma wa? Ee, i jɔ, i jɔ yen kɔrɔ wa? Aw yɛrɛ bɛ lama ye han, ka sɔrɔ ne tɛ lama ye. Aw bɛ jɔ koko ni la, aw b'o ko bɔgɔ dɛsɛ ye. Bɔgɔ dɛsɛ tɛ. Numu yɛ, n bɛ ka kuma dɔ f'i ye. San dɔ bɛ fɛ ka na han, n'a nana, a tɛna samiya fɛ dɛ, a bɛna tilema den de fɛ. Tilema den de sa. N'a san nana, a tɛ mɔgɔ ci to, a bɛ taa n'u bɛɛ kelen kelen. San dɔ bɛ fɛ ka na. A bɛ taa n'u bɛɛ kelen kelen. A tɛna samiya fɛ. Tileganfɛ den de. Aa, nin tɛ banabagatɔ kan ye dɛ. Wa ko koko surunin bɛɛ tɛ bɔ ko dɛsɛ. Jɔn ye nin don nin da? Aa, Jibugu ko bilama a bɛ ka kɛ kamanaganko ye han. Nka nin tɛ baasi ye. Ne bɛ n ka ciw ɲɛnabɔ, a mana kɛ min ye, a tɛ fɔ an si kɔ dugu in na. Aw b'a den ka taa. I b'a dan. Mɔgɔ b'i den ka taa fɛn dɔ ta i bɛ tila ka boli bili ka t'o bila a nɔ la. E ko ko mɔgɔ ɲɛ t'e la. I bɛna ye. N terimuso, an ka taa nin ye lakalakatɔ de ko. Ee Bawa, a ye nin min fɔ nin tɛ lakalakatɔ kuma ye dɛ. Lakalakatɔ ka kuma bɛ minɛ ba la wa? I tɛ n'an ka taa kana na tile gan yɛrɛ la. N'an ka taa sa, nin ye lakalakatɔ de ye. I bɛ nin lamɛn yan. Yɔrɔ kabi n'an bɔra Cibugu la e tɛ ka sɔn lɔgɔ ɲini ma. Nka muso e sigi e bɛ k'a faamu. Kabi n'an bɔra Cibugu la an ye balafɔ min kɛ ka dɔn min kɛ o sɛgɛn yɛrɛ de bɛ ne farikolo la o de kama ne bɛ ka se ka dɔn. N fan bɛɛ de bɛ ka n dimi. Umu dɛ, e ye dɔn kelen min kɛ n k'an bɛɛ lajɛlen y'o de kɛ. I b'a dɔn dɛ, e den ni fari yɛrɛ de ka di ye kojugu. An bɛɛ y'an yuguba o bala kelen de la. E yɛrɛ ma dɔn kɛ. An ye dɔn min kɛ e m'o kɛ. N'a ye lamɛnni kɛ a bɛ faamuyali kɛ sa. Aw jɔn bɛ dugu kɔnɔ yan nɔ ko min bɛ se baladɔn na ka ne bɔ? Jɔn bɛ se dɔn na ni ne ye? O mɔgɔ tɛ o. O ye kuma ye dɛ. O tɛ yen nɔ. Ne ye dɔn min kɛ aw si m'a kɛ. U b'a kɛ. Nka n ka fɔ aw ɲɛna ci yɛrɛ bɛ ne na koyi ne bɛ taa n ci la. Sabula n kan ka taa n da k'an lafiya de. O ka fisa ko n ka taa lɔgɔ ɲini na kungo kɔnɔ. N fari bɛɛ sɛgɛnnen don. N tɛna se k'o kɛ. Hakɛ to i k'i jɛngɛ ne ka tɛmɛ. Ee, ko ninnu b'a yɛrɛ dɔn. Ne yɛrɛ dabali bɛ ban. Yɛrɛ dɔn bɛ fɛ ka tila nin dennin na koyi. Hee, dɔn dama ka maa dɛsɛ lɔgɔ ɲini na. Lɔgɔ ɲini na. Ala k'an kisi o ye. Sidiki. Naamu jeliba. Dunanw ye ci bila ka na. Ko ɲuman sera. Aa tabarikala. N dali masa fo. N ɲɛna. Aa nka Sidiki, ne tulo bɛ kuma dɔ ŋunuŋunu k'a la dugu kɔnɔ sisan. Aa Njibugu ko bɛ ka ne siran dɛ. Jeliba, o ye ŋunuŋunu kan jumɛn ye? Sɔrɔ ne ni Bahawa de bɛ na. Awa. Ɔ Ziraba kɔrɔ. A ye ne lajɔ. K'a fɔ ko Kulubali ko k'a bɛ fɛ ka dugutigiya ɲini. Kulubali k'a fɔ k'a bɛ ka dugutigiya ɲini k'a sɔrɔ dugutigi ma sa. Ok. N k'o de yɔrɔ ye ne dabali ban. O de ye ne yɛrɛ kamana gan kun ye. Aa ko ten dɛ. Ne ko n ko o ye denkura kɔni ye ngɔyɔ la. O kɔni mun de bɛ Kulubali nɔfɛ? Kulubali kɔni, ne ma se k'a dɔn hakilina kelen pe min bɛ Kulubali yɛrɛ de la dugu in ko la. E ma ye hali tɔn ɲɛnajɛ la, i y'a ye wa? A ma taa. Mɔgɔ kɔni t'a fɔ ko fɔbaliya don. Ee jeliba, nin ma dogo mɔgɔ la dugu in na koyi. Nka sunɔgɔbatɔ dɛ, o kunu ka di kalabanci. Kulubali ta y'o de. Ɔ, an dun bɛna kɛ cogo di sa, jeliba? Ne kɔni kun ye hakilina min sɔrɔ, ɔ, n ko n bɛ kɔn ka taa ɲɛfɔ dugutigi ye, a ka maaw fara ɲɔgɔn kan, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Kosɛbɛ. Ɛ, n'a ni hakilina min ka kan ka kɛ Kulubali la, o ka k'a la. Kosɛbɛ. N'a ou bien n'a bɛ dugu bila, a ka dugu bila. Ka dugu bila. Wa ni ko ye dugutigi sɔrɔ, ale Kulubali de nɔ. Nɔ don. Ɛɛ jeliba, i k'o kuma, o ye kuma ɲɛnama ye. Kana nin ko bila da kelen da la koyi. I bɛ wuli ka se i bɛ ɲɛfɔli k'a ye. I mɔgɔ tɔw fara ɲɔgɔn kan, a b'a kuma kɛ. Kɔni tɛ baasi. Ɛɛ n'o tɛ. Nin taacogo man ɲi dɛ, nin taacogo man ɲi hali dɔɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ɛ, tiɲɛ ye janfa ye, nka fo k'a bɔ i da kɛnɛ kan. Kɛnɛ kan. Aa, n'an fana y'an sigi k'o lajɛ, o ye ka kala ye k'i ɲɛ turu o la dɛ. E cɛ fɔ. Aha. Ɛɛ jeliba, o kɔrɔfɔ nɔgɔyara koyi. Ne bɛ taa n ka nɔgɔ la. Ayiwa, baasi tɛ. Awɔ. Ɔ, i ka nkɔyɔ ninnu bɛ cogo di? Ee, tiɲɛ yɛrɛ la, u ye caman kɛ. Ayiwa, baasi tɛ. U den bɛ ɲinɛ dɛ. Aa, ayiwa, baasi tɛ. Jeliba, u den bɛ ɲinɛ. Ayiwa, ɛ, i ka sama dɔɔnin na dɛ. Awɔ, baasi ee jeliba. Nkɔyɔ naji de ka di i ye. Awɔ. Awɔ, k'an bɛn o la. An ba. Ayiwa. Ɛɛ, Sidiki. Dugu ni ko in bɛ ka maa sɛgɛn cogo min na. Ne kan ka mun kɛ? Ne ko ne ka taa ŋɔni d'a ma. Aa. Ne ma da nin ma yan sa, n'a ka jeliba garisɛgɛ ye sa. Ɛ? Ni ji la n ka ŋɔni ka da. Ni wani min yan, n'a ka jeliba garisɛgɛ sa. Jeliba ngɔyɔ fila tigɛ bɛɛ. Ase nin bɛɛ bana ye. Nin bɛɛ bana ye. Ne bɛna dɔ wele ka na. Nin bɛɛ bɛ nin bɛɛ bana ye. Ne bɛna dɔ wele ka na. N'o dɔ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka di. Ko foyi faamu n ka nin kɔɲɔ la. Ka nin tɛ bana ye. Nin kɔni, nin kɔni bɛ bana de fɛ. A tɛ ka den ɲɛnamaw kɛ. Ne dɔgɔnin min b'a la, n'a kɛ n garisɛgɛ sa. N ka dɔ wele ka nin jira a la, nin bɛ bana de fɛ. Dɔɔnin da a bɛ sa. N'aw bɛ fɛ ka laadalako ninnu lajɛ, i b'i sɔgɔlen to Jeli Baron officiel la. Heyi, an ka k'an yɛrɛ ye ten sa, yaasa an k'an yɛrɛ dɔn. Yɛrɛ dɔn. Yiri dɔn. Yɛrɛ dɔn, o de ɲɔgɔn tɛ. Ni aw bɛ fɛ ka aw yɛrɛ dɔn, a y'aw sɔgɔlen to aw ka nin page in na, Jeli Baron officiel. An ko an danbe. Aw tɛna fɔ aw jigi kɔ abada.